sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ye min tɔgɔ fɔ a n'an ma min tɔgɔ fɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye bi an nisɔndiyalen don an sewalen don parce que an ka kɛlɛ bɛ ka nɔ bɔ tubabuw bɛ ɲini ka kɛ juguw sago ye i y'a faamuya b'a la alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ taa an bɛ se ne balimaw bi an sigikun ye makɔrɔni makɔrɔn kumana kunu fan bɛɛ kɛra wo ye an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye burkina faso olu ka minisiri kumana y'a faamuya b'a la oni na nka cɛ ala n ko afiriki jɔra ka ban pewu n'o de fɔ a jara cɛ o afiriki jɔra a ma diya cɛ o afiriki jɔra bilahi burkina bɛ ka minisiri kumana nɔsɔnsini na a ye afirikɛn den bɛɛ kunna wolo kan afirikɛn den bɛɛ jigi tugu i y'a faamuya b'a la n ko n ka cɛ ko bɛ yen dɛ wala an bɛ an da don o la n'an bɔra yen fana togo minisiri kumana an b'olu video ninnu bɛɛ pase an b'olu pase n'an bɔra yen an bɛ se mariko ma umaru mariko ale kɛra juguw sago ye a kɛra ba sinamuso sago ye an b'ale can can kosɛbɛ umaru mariko ka dossier b'an bolo bi a ka bon hakili ma an ye preuve sɔrɔ umaru mariko kan a ka bon hakili ma an bɛna can canni da ale kan i y'a faamuya la garankɛ ma min da bagolo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ américains olu ka drone tun bɛ fɛ ka dogo i y'a faamuya o drone ka dogo ka tɛmɛ Niger kun na i y'a faamuya b'a la Mali ka radari bɛ yen Mali ka miseliw bɛ yen Mali ka kɛlɛkɛminɛn caman de bɛ Niger kɔnɔ an bɛ don min na komi bi américains ka drone tun bɛ fɛ k'i dogo ka tɛmɛ Niger territoire sanfɛ an ye ale lajigi an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Niger kelen ye n ka cɛ olu ka minisiri taara k'a bɛ taa kuma Nations Unies na i y'a faamuya b'a la o ma sɔn ka kuma d'a ma parce que preuve b'a bolo dalilu bɛ a bolo i y'a faamuya b'a la Faransi ni Antonio Guterres i y'a faamuya b'a la u jamana dama bɛnna kan ka ban ka kumada di Niger ma an bɛ an da don o yɔrɔ fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Zana Takiyu ale fana bɔra k'an ka sɔrɔsiw dɔgɔya k'an ka baara bɛɛ kɛ fu ye ka Mali lagosi ka Mali danbe bɔ a la an bɛ kuma ale kan ne y'a fɔ n ko arajo so in min bɛ yen Bubu Media in n ko bilahi olu tɛ ɲuman fɔ faso in kan parce que olu ka nan de bɔnna n y'a fɔ dɛ a mɛnna Renouveau FM n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko Bubu Media don mais ni n y'o fɔ a bɛ digi n terikɛ la ne yɛrɛ terikɛ min ye Kaba Sidibe ni ko Bubu Media a bɛ digi ale la sinon Bubu de ta ye arajo in ye o Dra Renouveau président Renouveau tigi o ni Bubu bɛ komi Lansana Fuseni de a financement o a musaka o a bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ Bubu de kun n tɛ bi dɔn dɛ mais kunu o tun bɛ ka kɛ min ye Zana Takiyu i y'a faamuya b'a la ale bɛ kuma Renouveau in de la yen ka taa k'an ka sɔrɔsiw lagosi ka jamana lagosi an b'a ɲini Asimi ninnu fɛ u ka faso denjugu bɛɛ minɛ k'u bila u ka taa sɛnɛ kɛ walima u ka marifa di a bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ sigi k'an ka sɔrɔsiw lagosi ka jamana lagosi Asimi kan k'u bɛɛ de minɛ ka taa n'u ye kɔrɔnfɛla la u ka taa kɛlɛ kɛ dabarabadenya in bɛ kɛ Bamako de mais n'an bɛ taa an bɛ se an b'an da don o la an b'a laban ni barika bannen ninnu ye min ye CDR mɔgɔw ye an b'a laban ni olu ye CDR mɔgɔw olu tora k'u bɛ taa kize jɔ wari tɛ yen k'u bɛ taa kize jɔ o y'a faamuya la kize min valeur bɛ taa miliyɔn 98 na a 100 miliyɔn miliyɔn 2 de b'a jɛ CDR mɔgɔw k'olu bɛ taa kize jɔ kize min valeur bɛ taa miliyɔn 98 na Ami Baba Sise an ye nin kunnafoni sɔrɔ ale de ka page sanfɛ Ami Baba Sise i bɛ ka mɔgɔ ninnu an ye nin kunnafoni sɔrɔ ale de ka page sanfɛ ko CDR mɔgɔw k'u ka kize min kan ka jɔ ko a jɔli wari valeur bɛ taa fo miliyari comment ça s'appelle miliyɔn 98 na mais ko nafolo tɛ yen dɛ Ami Baba Sise y'o fɔ ko nafolo tɛ yen an m'an da don o fana la depuis n'o y'u can yan n ko ka media kɛra yirisunba de kɔrɔ ye n'i ye CDR mɔgɔ ye comment ça s'appelle u ka kunnafoni d'u la dɔrɔn u sigilen bɛ yirisunba de kɔrɔ min tun ye Jara ka kafe Jara ko k'u sen tɛ don yen tuguni parce que en tant que CDR mɔgɔ bɛ ka taa yɛrɛ ɲɔ kɛ ale ka clients de bɛ perdre parce que ye dumunikɛyɔrɔ de n'a fɔra ko yɔrɔ tɛ bɛrɛni bɔ CDR mɔgɔw ka to ka taa yɛrɛ ɲɔ kɛ Jara ka i y'a faamuya la karata Buguni na Jara yɛrɛ ka kafe so tɛ foyi tɛ ka karata k'o koli k'o kɛ kafe ye i y'a faamuya la sirada la ni CDR mɔgɔw fana ko k'olu ka to ka yɛrɛ ɲɔ kɛ clients bɛ perdre de sisan u bɛ t'u sigi yirisunba de kɔrɔ ne y'o kuma fɔ min kɛ k'olu bɛ dusu ta ko ka taa kize jɔ fɔn tɛ yen wari tɛ yen
wari min tun bɛ tun ye miliyɔn 40 de ye dugukolo sanna miliyɔn 40 wari tɛ kɛsi kɔnɔ mɔgɔ tɛ CDR kɔnɔ bɛɛ taara i y'a faamuya la mɔgɔ t'a kɔnɔ bɛɛ taara kisɛ bɛ jɔ ni da ye wa n'an bɛ taa an bɛ se an b'an da don o la ne balimaw yan'an k'an da don an sigikunba la an bɛ musobaw ka musoba fo min ye Baculi ye Baculi min nana ka fantanw jigi tugu Baculi min nana ka Bamakɔ ɲaman bɛɛ cɛ Baculi min nana ka Bamakɔ fossé dingɛ bɛɛ lajɛlen labɔ Baculi min nana ka ji di fantanw ma Baculi min nana i y'a faamuya b'a la ka kɛ fantanw jigi ye Baculi an ka foli b'i ye i bɛ baara min na Mali kɔnɔ bi ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ i bɛ baara min na Mali kɔnɔ bi maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la wa to nin sira in kan hɛrɛ b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ jama b'a kɔfɛ sanga b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ alijinɛ sɔrɔli b'a kɔfɛ Baculi kana nin sira in bila dɛ i bɛ sira ɲumanba de kan Baculi walahi maa maa bɛ fantanw dɛmɛ i sara bɛ Ala bolo voilà yan'an ka don an sigikunba fana kɔnɔ Asimi gɛlɛya bɛ maliyɛndenw ka Faransi kɔnɔ yan dɛ gɛlɛya bɛ maliyɛndenw ka Faransi kɔnɔ yan carte ɲinina o tɛ ka sɔrɔ min ye carte biométrique kɛ o tɛ ka sɔrɔ mɔgɔw ka passeport ko bloquelen don mɔgɔw ka fɛn bɛɛ lajɛlen de bloquelen don Faransi kɔnɔ Asimi ka décision ta joona joona min ye carte ɲinina ko ye k'o bila poubelle kɔnɔ mɔgɔ minnu ni erreur donna olu ka carte ɲinina ko la k'o bɛɛ supprimer ka bɔ yen ka sɛbɛn kura di mɔgɔ ma walasa u bɛ se k'u ka séjour n'u ka fɛn récupérer cogo min na mɔgɔ dɔw ka du minɛn'u la mɔgɔ dɔw ka baara tiɲɛna mɔgɔ dɔw bɛ ka si kɛnɛma Ala ni nin carte ɲinina jugu sago den sababuya la mɔgɔw tɔɲɔnnen de bɛ a ka bɔ hakili ma carte biométrique o tɛ ka sɔrɔ an bolo yan min ye carte ɲinina fana ye o fana tɛ ka sɔrɔ a kɛra maliyɛnw bolo donko ni donkoma ye carte ɲinina ko la Asimi nin video in a y'a kolonkolon a ka se ne yɛrɛ ka président ma ko tɔɔrɔ bɛ maliyɛndenw kan degun b'u kan maliyɛn c'est à dire que Asimi dɛmɛbaga bɛɛ bɛ tunga de la Asimi kanubaga ɲɛnama ɲɛnama hɔrɔndenw halaladenw a bɛɛ lajɛlen bɛ tunga de la gɛlɛya b'u kan de Asimi i hakili to yɔrɔ la carte ɲinina tɛ ka sɔrɔ carte biométrique tɛ ka sɔrɔ bon passeport dun tɛ se ka dilan ni nin si tɛ Asimi tɔɔrɔ bɛ mɔgɔw kan a ka bɔ hakili ma a y'a hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ n'a faamuya la o ye o yɔrɔ ye ne balimaw an bɛna Macron kumakan k'a la a kɛra bolo jigilatigɛ ye a kɛra bolo échec ye ka Afiriki population bɛɛ lajɛlen fo Afiriki den ɲuman bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ wuli ka jɔ la walasa Afiriki ka segin a danbe kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɔra ka kɛlɛ wɛrɛ gagné tuguni min ye Niger ye an ye kɛlɛ gagné ka wale ta ye i y'a faamuya b'a la ka Faransi ku a n'a kala k'a bila kɛnɛma o bɛ bɔ Niger kɔnɔ de hali seko t'a la a bila n t'a bila ni filan de bɛ ɲɔgɔn na a bila n t'a bila bilayi tasuma kami o de ma da i tɛgɛ kɔnɔ Macron yɛrɛ ko k'u ka ambassadeur k'a bɛ avion kɔnɔ ka na Faransi a bɛ don Faransi kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Macron y'o fɔ Macron tun ko k'a ka ambassadeur min tɛ bɔ Niger kɔnɔ a sɔrɔ Macron yɛrɛ dabara de y'a fɔ k'o ka ambassadeur k'a bɛ avion kɔnɔ a min y'u ka sɔrɔdasiw ye fana ye ko olu bɛ sira minɛ k'a daminɛ i y'a faamuya nin semaine in kɔnɔ i y'a faamuya ka taa se kalo kelen ma ka taa se san kelen nin san in laban ma k'u ka sɔrɔdasiw bɛ Niger bila n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bilahi an bɛ sira min kan a diyara cɛ ye a ma diya cɛ ye an bɛ nin kɛlɛ in gagné parce que an bɛ danbe sira de kan an bɛ tiɲɛ sira de kan wa an bɛ mais nin kɛlɛ in bɛ gagné de an bɛ Macron ni kumakan k'a la an bɛ sɔrɔ k'a can-can a lamɛn dɛ. Le Niger, la France, depuis 2 mois, est dans une situation quasiment intenable. Notre ambassadeur ne peut plus sortir de l'ambassade. Nos 1500 militaires ne peuvent plus sortir de leur base. Combien de temps ça peut durer? Écoutez, d'abord, nous sommes au Niger parce qu'à la demande des pays de la région, nous avons été lutter contre le terrorisme. Et quand je vous parle aujourd'hui de cette question, je pense à tous nos soldats qui sont morts au Sahel pour la paix de cette région et pour lutter contre le terrorisme. Nous avons été à la demande du Burkina Faso, du Mali, du Niger sur leur sol pour mener cette guerre. Et Barkhane, cette opération militaire, est un succès. Parce que sans celle-ci, la plupart de ces pays auraient déjà été pris par des califats territoriaux et des djihadistes. Ils nous ont demandé de partir Follow Akoko uka soraso munu sara Afrique kodo Mali Burkina Niger ya famia bala kwa be do don kuye ku ka soraso hakem sara ni jamana saba ina kwa ka bo hakilma aka soraso sara awira de ka intérêt ni kama o massa malendon ka intérêt ni kama o massa Nigeron ka intérêt ni kama o sara awira ka intérêt de ni kama o foku journal la anga pa pagato ola o sara awira ka intérêt ni kama flana ko n'olu tun tɛ ko so an b'a sɔrɔ Mali tɛ planète sanfɛ
nkalon fin ma tɛmɛ a kan n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma nkalon fin olu yɛrɛ de ye jugu ye comment ça olu bɛ se ka taa tɔɔrɔ ta ka bɔ anw kan ni nin kuma in tun ye tiɲɛ ye san b'a sɔrɔ guerre banna ni nin kuma in tun ye tiɲɛ ye san b'a sɔrɔ fitinɛ tɛ mali ni burukina ni nizɛri olu yɛrɛ de ye jugu c'est que jugu kunyanfan ye olu yɛrɛ de ko jugu kunyanfan ye n ko cɛ bɛ nkalon tigɛ hali a tɛ miiri quoi ko n'olu tun tɛ ko san b'a sɔrɔ sahɛli tɛ aw de bɛ ka marifa di terroriste ma plainte bɛ Nations Unies pour k'aw tɛ ka jaabi Niger ministre taara k'a bɛ taa kuma Nations Unies a banna ka kuma da la parce que dalilu b'a bolo Macron bɔgɔ tɛ siɲɛ ka kɛ bin kan yan tuguni bɛɛ kunkolo b'i kan da la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ an ka cɛ lamɛn dɛ ko n'olu tun tɛ ko sisan tun tɛ sahɛli sɔrɔ ye mais ko a ka bon an ka cɛ lamɛn dɛ. Le Niger, la France sont morts au Sahel pour la paix de cette région et pour lutter contre le terrorisme. Nous avons été à la demande du Burkina Faso, du Mali, du Niger sur leur sol pour mener cette guerre. Et Barkhane, cette opération militaire, est un succès. Parce que sans celle-ci, la plupart de ces pays auraient déjà été pris par des califats territoriaux et des djihadistes. Ils nous ont demandé de partir. Non, mais ces pays ont été frappés par des coups d'État. Est-ce que c'est la faute de nos militaires ou de la France? Non. Il n'y a plus de France-Afrique. Donc quand il y a des coups d'État, nous, on n'interfère pas dans la vie politique des pays. Ça veut dire qu'on ne reste pas là-bas. Mais j'ai eu cet après-midi le président Bazoum. Parce que la seule autorité légitime du Niger, c'est le président Bazoum qui a été élu par son peuple. Et qui est détenu. Et qui aujourd'hui est détenu en otage et est l'objet de ce coup d'État, parce qu'il menait des réformes courageuses et parce qu'il y a, au fond, des règlements de compte largement ethniques et beaucoup de lâcheté politique. Je l'ai dit au président Bazoum. Et donc, la France a décidé de ramener son ambassadeur. Et donc, dans les prochaines heures, notre ambassadeur avec plusieurs diplomates rentreront en France. Et nous mettons fin à notre coopération militaire avec les autorités de fait du Niger, car elles ne veulent plus lutter contre le terrorisme. C'est donc la fin de la présence française militaire au Niger. Elle sera organisée dans le temps, dans les semaines à venir, mais c'est la fin de cette coopération. Parce que nous ne sommes pas là pour participer à la vie politique, pour être les otages en quelque sorte de putschistes. Mais je vais être très clair. On le voit déjà aujourd'hui au Mali. Ils vont rentrer de manière ordonnée dans les semaines et les mois qui viennent. Et là, nous concerterons avec les putschistes, parce que nous voulons que ça se fasse dans le calme. Mais d'ici la fin de l'année. Mais d'ici la fin de l'année. Nous continuerons d'accompagner le continent africain. Mais nous ne le faisons que si c'est à la demande des pouvoirs démocratiquement élus et des autorités régionales. En 2023, il n'y aura plus de militaires français au Niger. Au Niger, tout à fait. Par contre, nous continuerons d'être engagés partout où les États africains nous demandent de la coopération, mais avec un agenda clair. Nous, on n'est pas là pour participer à des coups d'État ou interférer. On est là pour lutter contre le terrorisme, et je vous le dis, les putschistes sont les amis du désordre. Regardez aujourd'hui, le Mali, chaque jour, a des dizaines de morts. Au moment où je vous parle, il y a plus de morts liés au terrorisme islamiste au Niger depuis le début de ce coup d'État qu'il n'y en a eu dans les 18 mois précédents. Et donc, moi, je suis très inquiet par cette région. Je pense que la France... ko ale jɔrɔlen don ale kɔnɔna fililen don ko don o don ko joli bɛ ka bɔ mali kɔnɔ don o don mɔgɔ bɛ ka sa nizɛri don o don mɔgɔ bɛ ka sa burukina ko lakanabaliya ko ɲɔ ɲalen don nin jamana saba in na bi k'a ka bɔ hakili ma ko ale jɔrɔlen don ale dusu kasilen don ale kɔnɔna fililen don n ko nin bolo ko ministre de y'anw genge quoi nin bolo ko anw kunkolo t'an kan da la nin bolo y'a faamuya b'a la ko an bɛ lahara de bi lakana ɲɔ ɲalen don mali kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kunu i bɛ ka tile la dugu kunturu tun bɛ jeni kunu i y'a faamuya b'a la muso kɔnɔmaw olu kɔnɔ tun bɛ fara k'u denw bɔ i tun tɛ ɛri kelen kɛ k'a fɔ i m'a mɛn ko mɔgɔ sara kɔnɔfɛla la mɛ bi lakana bɛ a ka bɔ hakili ma minɛnw b'an bolo an ka sɔrɔsiw bɛ baara la Macron ko non ko saya bɛ ka kɛ mali kɔnɔ bi ko a ka bɔ hakili ma nin bɛɛ kana nkalon fin tigɛ faransi kɔnɔ walasa o bɛ se ka da olu ka politiki la cogo min na aw kana da o la dɛ a filɛ k'a fɔ ko fagali min bɛ ka kɛ olu de bɛ ka kɛ bi minisima tagatɔ min filɛ nin ye olu de bɛ k'an balimaw faga bato minnu atakɛra o piraku bɛɛ lajɛlen b'an bolo Macron e bɛ taa min e bɛ taa yɔrɔ jumɛn a ye bɔra o la fana a ko olu t'u da don afiriki politiki la parce que France Afrique ko ça exupile bɛɛ c'est à dire que africain b'u yɛrɛ comment ça s'appelle an b'a fɔ cogo jumɛn yɛrɛ min ye colonisation ye an y'an yɛrɛ ta bon olu da t'an ka ko la tuguni a bɛɛ nkalon fin
Burkina ministre min kuma na Nations Unies na o don a y'a fɔ dɛ k'aw tun taara négocier ni Ibrahim Traoré ji duguma aw tun taara négocier ko Ibrahim Traoré k'a ka to fanga la mais a ka ministériya ni gouverneurya ni fɛnw bɛɛ di aw ma n'o kɛra Ibrahim Traoré bɛ sa fanga la mais aw ka mais ko ninnu bolo k'aw ɲɛ lagalagatɔ de ye quoi c'est que u tɛ ka don yɔrɔ sɔrɔ fan si o tɛ ka minɛ cogo sɔrɔ Assimi Ibrahim Traoré ni comment ça s'appelle Abdraman Tchani na Macron sigilen b'a malo kɛnɛ kan i y'a faamuya wala mɔgɔ bɛ ka sa Mali kɔnɔ dɛ a donna ta bɔra tan dɛ min ye olu ni Niger ka coopération ye dɛ olu yɛrɛ de y'a jɔ dɛ pititi patata Niger y'u gɛn de o ma coopération ko yi jɔ a bɛ c'est que kuma fɛn fɛn bɛ ka bɔ cɛnin da kɔnɔ foyi tɛ ni nkalonfin tɛ u donko banna se t'u ye tuguni u ta tɔ kɛra nkalontigɛ de mais aw yɛrɛ ka population bɔra tiɲɛ kalama Afrique population olu bɔra tiɲɛ kalama c'est pour ça que olu bɛ k'aw gɛn aw bɛ ka kɛ ɲuguntanfɛn ye e bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo ko wa ni sigiyɔrɔ kelen in na a ye nkalon min tigɛ a ka bon hakili ma k'olu ka sɔrɔdasi baden sara an bolo ye aw ka sɔrɔdasi sara kun jumɛn de la aw ka intérêt ɲinini ka taa bin anw kan k'an ka sanu n'an ka hɛrɛ bɛɛ ta u sara o de kun kɔrɔ u ma sa anw dɛmɛli kama u ma sa anw dɛmɛli kama a bɔra la tuguni ko n'olu tun tɛ ko sisan tun tɛ nin jamana saba sɔrɔ Mali Burkina Niger e ni ala na kira cɛ Mali ye plainte don aw kama mun de la la question est là Mali ye aw wele Nations Unies na mun de kama aw ka avion minɛna sanfɛ a bɛ ka marifa di terroriste ma o plainte ma jaabi dɛ aw bɛ se ka taa anw ka kɛlɛ ban cogo jumɛn aw bɛ se k'anw dɛmɛ cogo jumɛn aw bɛ se ka na ni basigi Afrique mais ko a ka bon hakili ma quoi a ka bon hakili ma aw bɛ se ka n'anw ka kɛlɛ in ban cogo jumɛn kɛlɛ min ju ye aw yɛrɛ ye kɛlɛ min sababu ye aw yɛrɛ aw ka hɛrɛ bɛ kɛlɛ min na aw ka hɛrɛ de b'a la o kɛlɛ bɛ ban cogo jumɛn Makɔrɔni fɛn bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ye wa n'an bɛ taa fana bɛ se aw bɛ malo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan aw bɛ kɛ jugu sago ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan parce que sans Afrique aw tɛ pas pareil sans Afrique aw tɛ pas pareil ayiwa a ye nkalon tigɛ sɔrɔ a ka bon hakili ma ko coopération min tun bɛ olu ni Niger cɛ k'olu yɛrɛ de y'a jɔ nkalonfin o ma jɔ dɛ Niger depuis Tchani nana don min na a ka kuma fɔlɔ kɛra de ko sɔrɔdasi fɛn fɛn b'u ka dugukolo sanfɛ k'u ka yen bila an y'a communiqué kɛ kalan yan ka tila ka vidéo kɛ yan Macron ko non k'olu yɛrɛ de ko k'u tɛ baara kɛ Niger ye tuguni quelle honte quel menteur nkalonfin Niger do ko k'u tɛ aw ka baara kɛ ɲɔgɔnya fɛ tuguni o preuve bɛ bɛɛ bolo mais a tɛre sugu ka téléso la an yɛrɛ de ko parce que politiciens do o ye coup d'état de kɛ ka na dɛ Bazoum élila démocratie ma dɛ o ye Bazoum bo ye mɔgɔ fagala o tɛ to an ka jamana kunna tuguni Bazoum de b'aw sago kɛ Bazoum tɛ to yen an ma kɔrɔ Bazoum tɛ to yen wa a ka gouverneur bɛ yɔrɔ la an b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen gouverneur b'a bolo yɔrɔ la an b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don tiɲɛ na Afrique population bɛɛ jɔlen ka to nin kɛlɛ in an b'a gagné de jagoya Afrique bɛ lafiya de jagoya tubabuw bɛ bɔ tubabu la ka taa bɔrɔ ta Afrique hali a tɛ mɛn an bɛ sira min kan Ala ka sira don an bɛ sira min kan tiɲɛ sira don an bɛ sira min kan danbe sira don Ala c'est que Ala ye barika don tiɲɛ de la Ala tɛ barika don nkalon na a ye to nin sira in kan dɛ wa Faransi tagatɔ de ka bɔ Niger kɔnɔ o ka ambassadeur yi a bɛ avion kɔnɔ c'est quoi ka donna sɔgɔmada in yɛrɛ la parce que Macron ko les heures à venir n'aw fɔra ye i y'a faamuya bala u ka ambassadeur bɛ avion de kɔnɔ ka na Macron min ko k'u ka ambassadeur tɛ bɔ Niger kɔnɔ o mɔgɔ kelen sigilen b'a malo kɛnɛ kan k'u ka ambassadeur yi k'a bɛ avion kɔnɔ ko ka na Faransi baara ma ban Mali ta in fana o ye nin de kɛ an tɛ bɔ an bɛ bɔ an tɛ bɔ an tɛ bɔ a labanna cogo di o ye Mali bila a ni ninnu sera k'an nin jamana saba bila lakana bɛ sabati hɛrɛ bɛ sɔrɔ wa an tɛ taa tunga la tuguni n'an sera ka ninnu gɛn ka bɔ anw ka jamanaw kɔnɔ bilahi an bɛ lafiya ka bɔ hakili ma ninnu de ye anw jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye ninnu de ye anw tɔɲɔbagaw ye ninnu de ye anw fagabagaw ye ninnu de ye tasuma mɛnɛbagaw ye ni ninnu sera ka nin jamana saba bila dɔrɔn alihamudulila rabil alamin bilahi o bɛ taa baara k'an fɛ hali a tɛ mɛn wa an ka to nin sira in kan i y'a faamuya bala saya don balo tɛ siran i bɛ sa i ma siran i bɛ sa an ka to nin sira in kan ka ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bilahi an ka nin sira bila dɛ n'an ye nin sira bila malo b'a kɔfɛ hali n'an bɛ sa de faso kumabolo la an ka sa an kana nin sira bila an ka faso défend voilà Macron ko k'a ka sɔrɔdasiw a bɛɛ c'est que mais u seko t'a la o
hali Khorasan tɛ ka d'u ka sɔrɔsiw ma Niger ye décision ta u ka pas paga tɛ don Niger kɔnɔ tuguni u ka foyi tɛ don Niger kɔnɔ u bɛ taa de u b'a bila fana jagoya o bɛ taa de n'i y'a mɛn ko i tɛ taa i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na i tɛ taa i b'i yɛrɛ ka so de mais wali du kɔnɔ ko e tɛ taa wali du kɔnɔ ko e tɛ bɔ wali jamana kɔnɔ ko e tɛ taa i bɛ taa de hali seko t'a la Macron fɔlɔtɔ la k'olu tɛ taa Macron bɔra k'olu ka ambassadeur tɛ taa bi a sigilen bɛ k'u ka ambassadeur k'a bɛ sira la ka taa baara ma ban u b'an bagabaga de n'an siranna u bɛ to an ka jamana kɔnɔ mais n'an jɔlen tora ka tiɲɛ f'u ye u b'a bila ala ka barika don tiɲɛ na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Burkina non n ka cɛ ko bɛ an ka cɛ lamɛn fɔlɔ depuis n ko Sogɛl taara kɛnɛ de fura ka jɛ passe depuis Sogɛl taara Nations Unies lakari ani bi cɛ barika ma don Nations Unies la bila o de la Sogɛl ko ka di ne ye quoi i m'a ye hali fanga dɛmɛbaga dɔw tun bɛ fɛ ka Sogɛl kɛlɛ an ma sɔn ka taa d'u ma dɛ fanga in dɛmɛbaga dɔw tun bɛ nin fanga in kɔnɔ ko bɛ nin fanga in fɛ ko bɛ nin fanga in dɛmɛ u b'u sigi Asimi de ka ɲi Sogɛl ma ɲi a ye Sogɛl bila an y'a fɔ yan dɛ ko Sogɛl tɛ bila dɛ Sogɛl ye ɲumanya min kɛ Mali ye bilahi anw tɛ kɛ Sogɛl ma fitiriwale ye anw de ye kɛlɛ kɛ yan walasa jugu kana se Sogɛl la ka da kun jumɛn k'a ye baara ɲuman min kɛ depuis Sogɛl taara kɛnɛ fura ka jɛ ka Nations Unies ka lakari ka taa kumada di bɛɛ ma n ko n ka cɛ f'u ka Nations Unies kɔnɔna a kogo tun ye vɛri de ye a bɛ ka kɛ finman ye sisan tellement que hami b'a la tellement que dusukasi b'a la tellement que n ka cɛ o ye yen abandonné yɛrɛ tellement que africains bɛ ka taa k'u tigɛli kɛ yen a ka bon hakili ma ni réunion dɔn bɔra la mɔgɔ yɛrɛ tɛ don a kɔnɔ yen tuguni fo k'a nɔgɔ tellement que ni tubabu yɛrɛ ko han n ko ni réunion waati sera jatigɛ de bɛ tubabuw kan yen an ka Burkina non n ka cɛ an sera o la an ka to nin kan dɛ a ye cɛ lamɛn. Monsieur Emmanuel Macron, d'abord, je rappelle l'appel à travers la BBC en Angleterre le 14 juin 1940, lancé par votre propre grand-père, le général de à l'ordre de l'Afrique pour venir sauver la France des griffes des nazis. Comme rappel, nous avons 17 000 Maliens morts pendant les 2 guerres mondiales. D'une dette de sang que la France... 17 000 Maliens morts pendant... Il a fallu les 2 guerres mondiales. 17 000 morts. Macron Koko Lucas 50 soldats morts au Mali. 50. Mali 17 000 morts. 17 000. Il a fallu 17 000. Moro bata à nous wolonvla. Moro bata nous wolonvla. Malien dron. O de sera français comme aboli c'est un fait. Allemand ni français mais watimna. Malien bata nous wolonvla de Saraya. Malien bata. O ye min donade. O ye min ça que o tun bɛ taa cɛ de y'a faamuya comme n'i bɛ ka taa saga bila mobili kɔnɔ ka na n'a ye yan ka taa cɛ comme n'i bɛ ka taa saga cɛ kungo kɔnɔ ka taa n'a ye garabali la quoi o tun bɛ ka taa cɛ ka n'an ye o cogo de la yan an y'u dɛmɛ ka faransi minɛ Allemagne na n'o o Macron kelen tɛ sigi k'olu ka 50 soldats morts au Mali galonfin yɛrɛ kan a bɛ taa min Ala tɛna barika don galon na. Galon tɛna foyi dilan diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ galon kan bilahi a kɔ ye malo ne b'a fɔ yan don o don ko galon kɔ ye malo in ta tiɲɛ de Macron bɛ cogo di bi a kɛra ɲɔgɔn tan fɛ faransi kɔnɔ yan a kɛra ɲɔgɔn tan fɛ Afiriki a ye Burkina ministre kumakan lamɛn 17 000 morts Malien dɔrɔn faransi kuma bɔli senfɛ ka faransi segin a ka yɛrɛma wɔɔrɔnya kɔnɔ ka faransi minɛ Allemagne na Malien ba 17 de sara n'ale ko 50 soldats morts au Mali. François Hollande yɛrɛ ma taa fɔ wa k'olu taara juru sara de la ko Malien hakɛ min sara ko dan t'a la k'olu mana fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ k'o tɛ se ka Malien sara sɔrɔ o tɛ se ka Malien ka juru sara François Hollande y'a fɔ ne y'a fɔ ko saki Ala ko kafiriw ma u natɔla diɲɛ kɔnɔ k'u bɛ mun de fɛ kafiri ko k'u bɛ diɲɛ de fɛ Ala ko n bɛ diɲɛ di aw ma aw tɛ lafiya i ɲɛ tɛ Macron na ko n bɛ diɲɛ di aw ma aw tɛ lafiya ça veut dire que ninnu kan ka hɛrɛ sɔrɔ cogo cogo bana bɛɛ la u kan ka président ɲuman min ɲini ka sigi u ka jamana kɔnɔ o banaw bɛɛ la ka taa nin de kan faransi kɛra komi samiya bo an ka Burkina ministre lamɛn. Monsieur Emmanuel Macron, d'abord, je rappelle l'appel à travers la BBC en Angleterre le 14 juin 1940, lancé par votre propre grand-père, le général de Gaulle, à l'endroit de l'Afrique pour venir sauver la France des griffes des nazis.
Comme rappel, nous avons 17 000 Maliens morts pendant les 2 guerres mondiales, d'une dette de sang que la France semble avoir occultée. S'ils le veulent, qu'ils aillent dans le livre, confère livre de Bakary Kania, professeur agrégé de l'université Sorbonne. J'ajoute dans ce même document, à la page 344, au tableau 21, les vétérans soudanais des 2 guerres. Il en résume un total du Burkina Faso, du Mali et du Niger à 82 208 combattants qui sont tombés. Et au niveau de l'Afrique occidentale française, il y a eu 154 519 combattants mobilisés. Il se confère donc aux sources Henri Léger, rapport de fin de mission à Naouef, Dakar, le 13 juin 1950, archives du Sénégal, code 4 D 68, acte parenthèse 89, voire annexe 5. Ensuite, alango nga cɛ y'a bɛɛ de fɔ ka ban pewu nga cɛ bilahi a ye ninnu ko k'u jɛ u tɛ fɔ min kɔfɛ n'u kɔra nɛnɛ b'u minɛ a y'a bɛɛ de fɔ a ma foyi to yen en plus fana mɔgɔ sugu min don ale tɛ ko karisa de ale b'i ta i tɔgɔ de ma ka taa kuma fɔ ten ninnu de y'a kɛ non ale b'i ta i tɔgɔ de ma a ye Macron ta tɔgɔ ma le petit Macron a y'a ta tɔgɔ ma ka comment ça s'appelle Sarkozy ta tɔgɔ ma ka Hollande ta tɔgɔ ma k'u bɛɛ ta tɔgɔ ma k'olu de ko jugu ko ɲafan ye nga cɛ n ko o dimi tun bɛ nin cɛ in na quoi nga cɛ mais i ɲɛ t'a kuma cogo la tellement que dimi tun b'a la quoi a ye kuma daminɛ n t'a dɔn 30 minutes nga cɛ a ka kuma tante depuis a y'a daminɛ cogo min na nga cɛ dɔw de bɛ ka fara tasɔn kan ka taa k'a bɛɛ tɛrɛmɛ kuma min ma deli ka fɔ naissance na cɛ y'a bɛɛ fɔ ka tila ka faransi ta tɔgɔ ma ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na i b'a ta tɔgɔ ma de mais ka t'i sigi karisa de ye nin kɛ karisa o ye siranya de ye non ale y'u ta u tɔgɔ de ma ka bɛɛ fɔ ala ka barika don Sogɛl la dɛ Sogɛl de ko bɛɛ ka taa kuma naissance na kuma cogo min ka di bɛɛ ka t'i da sago fɔ ye cɛw kuma yɔrɔ dɔ a ye taa kuma ye fɛn min bɛ ka kɛ o la a ye taa fɔ ye grâce à Sogɛl Kokola Mayiga i y'a faamuya bɛɛ bɛ ka t'i da sago fɔ naissance na c'est que depuis a ye da kari ka don depuis a ye da kari ka don nga cɛ bɛɛ bɛ k'i da sago fɔ naissance na o de la ne bɛ Sogɛl fɛ fo saya o de la ne c'est que ni ku bɛ Sogɛl kɛlɛ ne ɲɛna fo n'a sɔrɔ da tɛ n kun tugun dɛ sinon ne tɛ sigi k'i lajɛ quoi n ko bilahi n'aw tun bɛ Sogɛl valer mais depuis Assimi ninnu ko k'u bɛ Sogɛl ta faransi kɔnɔ k'u kana ta ko wari fɛn fɛn ka di Assimi ninnu ye o bɛ fɛn fɛn fɛ diɲɛlatigɛ la k'olu b'a di Assimi ninnu ma mais k'u kana Sogɛl ta o de la ni ne ye tiseri ninnu sigilen ye k'u bɛ dɔ fɔ Sogɛl ma ne bɛ yɛlɛ o la ten Afrique sabu que Afrique terrain kunkolo Sogɛl don terrain kunkolo Sogɛl don a dɔnniya b'a la a hakili b'a la dusu b'a la et wa depuis a kumana ye don min na ni bi cɛ Afrique jamana fɛn fɛn mana taa kuma naissance na i bɛ kuma yɛrɛ ka tɛmɛ Sogɛl kan i bɛ kuma yɛrɛ fɔ Sogɛl ma min fɔ a ye dusu don bɛɛ kɔnɔ ka kumada di bɛɛ ma ka bɛɛ ja farinya grâce à Sogɛl bi naissance koko fo ka kɛ finma ye an ka bɔ yen non cɛ y'a bɛɛ fɔ n ka cɛ kuma sabu an bɛna segin a kan ten dɔrɔn de ala ni nisɔndiya bolo quoi sinon baara banna o Afrique jɔra ka ban pewu an ka cɛ ka vidéo filanan lamɛn a bɛna kuma min. Deuxièmement, la question de la monnaie dont le franc CFA, appelé franc des colonies françaises d'Afrique, n'est pas une priorité africaine. Au plan juridique, la propriété est le droit de jouir et disposer des choses de la manière la plus absolue. Confère article 544 du Code civil français sur le même. Un brevet est donc détenu par la France sur le franc CFA. Elle est par conséquent propriétaire du franc CFA et elle la loue aux États francophones africains. Ce qui est marrant en plus est que le billet produit par la France pour l'Afrique de l'Ouest diffère de ceux de l'Afrique centrale en valeur monétaire sous la même appellation franc CFA. Le seul document reconnaissant le franc CFA est le décret numéro 45-0136 du 26 décembre 1945, dont les signataires furent Charles de Gaulle, président du gouvernement provisoire, René Plévin, ministre des Finances, et Jacques Soustel, ministre des Colonies. Quatrièmement, la priorité aux intérêts aux entreprises françaises dans les marchés publics et appels d'offres publics, c'est terminé. Cinquièmement, le droit exclusif de fournir des équipements militaires et de former les officiers militaires des colonies, là également c'est terminé, etc. Quatrièmement,
personne n'applaudit un coup d'État. Mais si nous ignorons que ces coups d'État sont souvent des conséquences de la mauvaise gouvernance et des tripatouillages constitutionnels pour s'offrir des mandats supplémentaires, il y en aura toujours. Donc, ayons la lucidité de combattre les vraies causes en restant exigeants sur le respect des règles démocratiques et de la bonne gouvernance. Cinquièmement, les peuples africains ne sont pas opposés au peuple français, mais c'est plutôt la politique française, pleine de condescendance, qui est rejetée. En effet, la France, en refusant le rapatriement de son ambassadeur, récusé au Niger, est une violation du droit international, notamment l'article 9 alinéa 1 et 2 de la Convention de Vienne. Non, ni mɔgɔ min ma cɛ in ka discours lamɛn a y'a kɛ ala kama aw ka taa cɛ ka discours lamɛn a bɛ lafiya bilahi aw bɛ courage ta tuguni ka Afrique kuma bɔ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ma Burkina ministre ka discours lamɛn Nations Unies na a k'i fa n'i ba kama i ka temps ta i ka taa cɛ lamɛn bilahi i bɛ k'i faso fɛ bilahi i bɛ danbe sira ta kɔ a y'an bɛɛ kunna wolo n ka cɛ wa n'ale bɛ kuma fɔ dɛ n ka cɛ a bɛ dalilu de da kuwa dalilu ka taa ta fɔ a sun kɔrɔ a kɛra cogo min na a bɔra yɔrɔ min na a sɛbɛnna liburu min kɔnɔ a kɛra don min na mɔgɔ min y'a kɛ ka bɛɛ ta tɔgɔ ma k'a bɛɛ di sake k'a ko k'a jɛ i y'a faamuya b'a la non mɛ k'ale bɛɛ y'a wɔlɔwɔla de ye k'a wɔlɔwɔla hali an ka mɔgɔ 17,000 sara cogo min na i y'a faamuya b'a la a y'a bɛɛ fɔ a bɛ liburu min kɛra a kɛra don min na a kɛra cogo min na k'a bɛɛ fɔ ale b'a bɛɛ de wɔlɔwɔla cɛ Burkina bɛ ninnu n ka cɛ olu ka farin dɛ waati min yɛrɛ ye ne dabaliya ban quoi cɛ ye kuma daminɛ n t'a dɔn ka 40 minutes a bɛ kuma la hali ka jɔ walima hali ka ji min a y'a daminɛ cogo min na n ka cɛ dɔ de tun bɛ ka fara volume kan ka taa quoi dɔ de tun bɛ ka fara volume kan ka taa ala ka barika don tiɲɛ la ala ka barika don Afrique la bilahi diɲɛ bɛ laban Afrique de ni n kali ala la diɲɛ bɛ laban Afrique de bɛna kɛ diɲɛ banna ye Afrique mais diɲɛ bɛ laban ye ten kɛlɛkɛminɛn an bɛna se a dilanni na ka tɛmɛ tubabuw kan i y'a faamuya b'a la mais a bɛɛ de b'an bolo c'est nous le patron an bɛna n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don Burkina ministre la ayiwa an ka wari kura bɛna dilan dɛ Mali Burkina Niger wari kura bɛna dilan dɛ parce que cɛ filɛ nin ko tɔɔrɔ min yɛrɛ b'an kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o y'u ka nin wari de wari photocopie u taara wari nɔgɔlen min papier i y'a faamuya musari min dilan ka pɛntiri k'a la dɔrɔn ka taa di anw ma wari in tɛ se ka kɛ papaga ye o bɛ tila k'anw ka fɛn ɲɛnamaw ta ka taa papiye jalan di anw ma photocopie musari di anw ma o bɛ anw ka sanu ala ko ninnu y'anw faga de quoi mais nkalon kɔ ye ta tiɲɛ ni malo de ye n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun ma na tɛ jɔ ni Sogɛli tun ma na tɛ ɲɛnabɔ grâce à Asimi bɛɛ kununa bi an bɛ taa Togo i jɔ an ka taa joona walasa waati kana ta an tɛgɛ ma an ka taa Togo ministre bɛ min nka cɛ ale fana ye jɛ co kɔ la quoi a y'ale fana lamɛn. Pour la jeunesse africaine, elle est claire. Ces mots sont clairs. C'est ceci. Nous sommes fatigués par le paternalisme. Nous sommes fatigués par votre mépris de nos opinions publiques, votre mépris de nos populations et de nos dirigeants. Nous sommes fatigués par votre condescendance. Merci. Nous sommes fatigués par votre arrogance. Nous sommes fatigués. Nous sommes fatigués et nous sommes fatigués. Pour ceux qui ne le savent pas, le temps est celui du réveil africain. Bon, ni ye Togo ministre des Affaires étrangères de min ye Robert Dusso ale fana cancani daw ka nisɔndiya na ka bɔ hakili ma Abdoulaye Diop n ka cɛ n ko o y'a kogo bɛɛ kari de nisɔndiya kogo ka kari ka finɛtiri kari ka bɛɛ lajɛlen fili baji la nisɔndiya n ka cɛ c'est que u y'a bɛɛ démonter de ka tubabuw kote ko min kɔfɛ u ka sɔn juguya n'u ka jogo juguya ka bɛɛ lajɛlen f'u ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw Niger ye décision kura ta Niger ministre taara k'a bɛ taa kuma Nations Unies na Faransi ni Antonio Guterres u banna ka kuma di Niger ministre ma parce que dalilu caman de b'a bolo Faransi kan u banna ko Niger ministre tɛ kuma u banna k'a tɛ kuma min kɛ min ye Niger président kura ye Abdraman Tchani ale fana ye décision ta min ye Faransi malo a tɛ don Niger kɔnɔ tuguni u ka wulu tɛ don u ka sɔrɔdasi tɛ don yen minɛn foyi tɛ don yen wa u ka avion yɛrɛ hali a tɛ tɛmɛ Niger kun na a y'o décision fana ta bana jugu fura ye fura jugu ye n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu cɛ u banna Niger ministre ka kuma Nations Unies na
parce que dalu b'a bolo prévu b'a bolo faransi tun bɛ sɔn juguya min na ye o tun bɛ mɔgɔ faga min na ye o tun bɛ juguya min na ye u banna ka kumada di cɛ ma Nations Unies kɔnɔ cɛ bɔra Niger k'a bɛ taa u banna k'a tɛ kuma o ma sɔn ka kuma d'a ma o digira Niger président na faransi ka avion tɛ tɛmɛ Niger sanfɛla la c'est à dire que hali u ka dimɔgɔ Niger dugukolo haramuyalen d'u ma Niger dugukolo haramuyalen d'u ma o ka sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ yen o bɛ taa sisan Sahara tɛ mɛn dumuni tɛ taa d'u ma ji tɛ taa d'u ma u ka foyi de tɛ don Niger kɔnɔ an bɛ don min na komi bi ala ka barika don tiɲɛ na wa n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa Ameriki kɔnɔ Amerikɛnw de ka drone tun bɛ fɛ ka dogo ka tɛmɛ Niger territoire sanfɛ Assimi ka radari bɛ yen Mali bɛ Niger kɔnɔ bi Burkina bɛ yen an ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Niger kɔnɔ bi foyi tɛ se ka don Niger dugukolo sanfɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ Niger dugukolo sanfɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ Nizɛriw ɲinɛ ma anw ka radari bɛ yen a bɛ mɔgɔw ŋaniya ye Amerikɛnw ka drone k'ale bɛ dogo ko ka tɛmɛ Niger sankolo la ka taa filimeli ni sɔnjuguya ni nafigidenya kɛ ye Assimi ninnu y'a lajigin dugu ma comment ça s'appelle Ameriki drone de y'i dogo ka tɛmɛ Niger espace sanfɛla la k'ale bɛ taa nafigidenya kɛ ye Assimi sigilen bɛ Kuluba Modibo Kɔnɛ ninnu radari b'u bolo a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la o ye Ameriki drone o y'a ci k'a yɛrɛ kɛ k'a labɛn Amerikɛnw ta ma se ka maga la parce que a taakun tun ye min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mais n ko n'i y'u ku tigɛ quoi o tɛ kuma o jɔ tɛ ko o ko la n'i y'u ku tigɛ o tɛ kuma u ka drone e y'a mɛn mɔgɔ da kɔnɔ mɔgɔ si ma kuma k'o kan parce que o tun bɛ ka taa nafigidenya de la Assimi y'a lajigin kɛlɛkɛ ne y'a fɔ ko an taara ka ban a jara cɛ ye Mali jɔra a ma diya cɛ ye Afiriki jɔra a jara cɛ ye na fara an kan a ma diya cɛ kana na fara an kan an sera an sereyɔrɔ la déjà foyi t'an bɔ nin sira in kan Ameriki drone Mali y'a lajigin Niger sankolo la k'a lajigin dugu ma k'a ci k'a yɛrɛ kɛ an ka lamɛn foni ni kalan nanzarakan na an b'a traduit bamanankan na. Un drone américain qui a tenté de violer l'espace aérien du Niger a été abattu par un appareil de contrôle de l'armée de l'air malienne. Les États-Unis s'inquiètent de la qualité des matériels utilisés par le Mali pour contrôler son espace aérien. Ne m'a fɔ de Américains yɛrɛ de y'a sɛbɛn. Voilà. Ayiwa. Ne balimaw aw tulo b'a la Ameriki drone o de tun y'i dogo ka don Niger sankolo sanfɛ k'a bɛ taa nafigidenya kɛ ka taa yen filmer ka sɔrɔ ka secret di tubabuw ma faransɛw ma Assimi y'a lajigin a ye sa kɛ o ye misili bila ka taa k'a ci k'a yɛrɛ kɛ k'a ci ka fulokolon ci ka dagakolon ci ala ka barika don Assimi na n'a tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ n'a tun ma na a tɛ jɔ u y'a fɔ k'u bɛ Niger dɛmɛ o ye Niger dɛmɛ u y'a fɔ k'u ka sɔrɔsiw bɛ taa Niger k'u ka minɛnw bɛ taa taara a sera fana a bɛ ka baara kɛ ye ala ka barika don tiɲɛ la min ye Ameriki drone ye an y'a lajigin dɛ an y'a ci k'a yɛrɛ kɛ et wa pas paga ma bɔ a la parce que u donna ye nkalon de kan u tun bɛ nkalon de kan u tun bɛ nafigidenya de la dora t'u bolo ka don Niger territoire la ka sɔrɔ Nizɛriw t'a kalama Assimi y'a fɔ Ibrahim Traoré y'a fɔ cɛ o cɛ mana fɔ k'i bɛ tɛmɛ anw ka sankolo la ka sɔrɔ i ni anw ma sigi ka kuma bila an b'a ka avion lajigin an b'a ka drone an b'a bɛɛ lajigin minɛn b'an bolo bi a se b'an ye an ni Poutine de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ni Russie de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo minɛn fɛn fɛn bɛ Poutine bolo a y'a ɲɔgɔn di Mali ma ne y'a fɔ aw ye o miseliw b'an bolo bi o bɛ se ka avion lajigin miseliw b'an bolo o bɛ se ka drone lajigin Amerikɛnw ka drone min tun y'i dogo k'i dogo ka don Niger dugukolo Niger territoire sanfɛ u ka sankolo la Mali y'a lajigin ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen n'an bɛ taa an bɛ se an b'a fɔ Assimi ye min ye Zana Takiyu a y'a minɛ aw ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la dɛ Zana Takiyu Kalabanci n t'a dɔn a tamasekilama don n'i y'a ye i b'a komi suraka ninnu ka nan de bɔnna parce que IBK tile la u tun bɛ nkalonbaw tigɛ IBK tun b'u wele ka wari d'u ma journaliste nafigidenw ninnu don olu tun bɛ nkalonbaw de tigɛ IBK tile la ale de ka journal tɔgɔ ye ko mun yɛrɛ ko 22 septembre walima mun yɛrɛ n ɲinɛna ka journal tɔgɔ kɔ o tun bɛ nkalonbaw tigɛ IBK tile la IBK tun bɛ wari d'u ma IBK tagali ma diya u si ye o bɛ kuma radio so min na ko Renouveau FM Bubu Media don Bubu de y'a jɔ o Zana kelen de taara kuma Renouveau la ko ça c'est du fait o b'a yira k'a fɔ an ka sɔrɔsiw tɛ foyi de la tasuma bɛ ka minɛ anw ka bato kɔnɔna la an ka sɔrɔsiw tɛ ka lakana sabati an ka dugu bɛ ka jeni sɔrɔsiw tɛ foyi de la yen
a ko yan'u ka wuli dabarabaya la k'u ka tasuma faga Mali kɔnɔ fɔlɔ Zana Takiru ka kuma b'o de kan ça c'est du fait k'u ka tasuma faga yan'u ka taa kɛ dabarabaya ni média ni fɛnw ye k'u ka Mali tasuma faga fɔlɔ ko tasuma de mɛnɛnen bɛ Mali kɔnɔ maliyɛnw bɛ ka sa maliyɛnw bɛ ka jɛni ko an ka sɔrɔsiw tɛ pan paga la a comme an ka sɔrɔsiw tɛ foyi la Asimi Zana Takiru a minɛ i ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la ka teni don a la ka marifa don a tɛgɛ kɔnɔ a ka Mali tasuma a k'a faga komi ale dabara ka bon ale bɛ se ko la a y'a minɛ a ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la a ka taa kɛlɛ in ban ye a ka taa tasuma in faga ye k'a firi den ala jugu bɔnɛma wolo ka mɔgɔw ka baara bɛɛ kɛ fu ye kɛlɛ sugu min bɛ Mali kɔnɔ n'a tun ka nɔgɔ sisan tun t'an sɔrɔ ta mɔgɔ minnu don u b'u dogo de ka n'an kɛlɛ ɲɛ t'u la mɔgɔ minnu ye fɛn fili an ka bateau na mais ni a bɛ kɛ faransi hali o don a kɛra mɔgɔ caman mɔgɔ kelen mɔgɔ caman de faga yan pour que olu ka caméra ma ye pour que u ka sɔrɔsiw ma ye c'a bɛ jamana in bonya de diyagoya quoi n'a figi den fɛn fɛn b'a ni taɲina fɛn fɛn bɛ yen bilahi n'i bɔra ka faso dɔgɔ an b'i ku tigɛ yan k'i ta i tɔgɔ ma k'i can can plainte tɛ dɛ an bila fo jahanama kɔnɔ bilahi an b'i ku tigɛ yan Zana Takiru ninnu ye n'a figi denw de ye u ka nan de bɔnna a bɛ kuma radio so min na Bubu ka média don Bubu de y'a jɔ a si tɛ fasoden ɲuman ye wa a si tɛ hɔrɔnden ye a bɛ kafiri ala jugu o bɛ balo nkalon de kɔnɔ o nkalon min tigɛra o tɛ nin fanga fɛ Asimi tɛ wari di mɔgɔ si ma kana dan ka bo fara de Asimi tɛ dɔrɔmɛ kelen di mɔgɔ si ma faso wari kungo wɛrɛ b'a la min tɛ média nafigidenw ka ko ye quoi an bɛ min fɔ président ye jamana ka basigi bi i bɛ fasoden jugu de minɛ ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la Burkina hali o don Burkina y'a kɛ u ka docteur de bɔra Burkina kɔnɔ docteur de bɔra docteur de ka bɔ ka Burkina la gosi Ibrahim Traoré y'a minɛ ka taa n'a ye ka teni don a la ka marifa d'a ma a image tun bɛ n ko a kɛra Burkina kunna sini Burkina docteur de bɔra ka Burkina la gosi Ibrahim Traoré ma foyi fɔ a ye u taara minɛ dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔdasi fini don a la ka marifa d'a ma a filɛ nin kɔrɔnfɛla la n'i y'o ɲɔgɔn kɛ Zana Takiru ninnu an bɛ lafiya o k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo ala ka hinɛw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Umaru Mariko ala ye Umaru Mariko da ta tiɲɛ de kama solution t'a la ne tun bolo ko Mariko bɛna segin kɔfɛ ka yafa ɲini i y'a faamuya wala walasa a bɛ se ka segin ka taa Mali la cogo min na mais Mariko ɲɔgɔn dangaden a ma wolo diɲɛ dugukolo sanfɛ wa nin b'a sa cogo de la hali ne ye nin bila jinɛ kɔnɔ a bɛ boli ka bɔ Mariko de welela Faransi téléso la o don min ye comment s'appelle France 20 comment s'appelle TV5 ye Mariko tɛ sigi tunu k'an ka jamana lagosi ko Asimi ninnu tɛ foyi la ko population fagali kɔ ko Asimi ninnu tɛ foyi la ko ka maliyɛndenw faga mais ni ala ye mɔgɔ da ta tiɲɛ kama bila i dusukun bɛ geren i ɲɛ fila bɛ ci i tulo bɛ bouger bɛ kɛ jugu sago den ye Mariko si bɛ yɔrɔ min na Mariko kan ka asile demander wa Mariko man ka asile demander dɛ Mariko tun kan ka sabali ka taa yafa ɲini Asimi ninnu fɛ walasa a ka segin ka taa a ka denbaya la walasa a ye du minnu jɔ ye ka t'i sigi olu kɔnɔ ye mais ni ala ye mɔgɔ da dangadenya kama i bɛ sa ni sa cogo de la Mariko de bɔra tun ka an ka jamana lagosi Mariko ni Faransi tɛ ani Mali tɛ a kɛra bolo donko ni donkoma ye ne balimaw a b'a dɔn Mariko bɛ k'an ka sɔrɔsiw kɛlɛ ko min na a b'a dɔn Mariko bɛ ka Mali buruja ko min na accord de tun bɛ Mariko ni terrorisiw cɛ Mariko tun ye terroriste de depuis le temps de ATT Mariko de ye ATT ka fanga tiɲɛ Mariko de ye nkalonfinw tigɛ ka da ATT la o depuis o waati ani terrorisiw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a komi an bɛ ka terrorisiw faga o tɛ ka bɛn Mariko ma parce que a jɛɲɔgɔnw don a baarakɛɲɔgɔnw don a balimaw don ani olu de ye alliance signé ani olu de tun bɛ wariba d'a ma olu fagali min bɛ ka kɛ o tɛ bɛn Mariko ma a bɛ t'i jɔ ko jamana kɔnɔdenw de bɛ ka faga ko terroriste tɛ ka faga jamana kɔnɔden fɛn fɛn mana faga i b'a sɔrɔ ni terroriste bɛ complice de la sinon maliyɛn tɛ se mais ko sɔrɔsiw ye fini de don ka maliyɛndenw lakana olu bɛ se ka maliyɛnw faga cogo jumɛn Mariko tɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye an ye dalilu sɔrɔ ka preuve sɔrɔ Mariko yɛrɛ ye terroriste de ye Umaru Mariko bilahi ɲɛ kale ala la terroriste don n bɛna o dalilu de di aw ma sa Mariko a bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a y'a bila terrorisiya minɛn de kɔnɔ parce que a yɛrɛ ye terroriste de ye c'est obligatoire a bɛ terrorisiw dɛmɛ c'est obligatoire a bɛ Mali lagosi c'est obligatoire a bɛ terrorisiw défend Mali kan à partir d'aujourd'hui
mɔgɔ si kana mariko minɛ i y'a faamuya b'a la mali député kɔrɔ walima mariko ye maliyɛnw fagabaga de a ye nin baara in daminɛ depuis ATT tile a ye ATT mankutu tiɲɛ ka i y'a faamuya b'a la ka taa fara turosiw kan ka ATT nɛgɛ bɔ mɔgɔw la ani bi cɛ mariko b'o sira kelen de kan i ɲɛ t'a la ala y'a halaki ya cɛkɔrɔba dati bannen a bɛ ka asile de demander français hali asili a ma se k'o sɔrɔ an bɛna an da don o la a ye mariko photo lajɛ dɛ ni turosiw don walima ni turosiw tɛ aw yɛrɛ b'a juger mariko de filɛ nin ye ne balimaw a y'a lajɛ dɛ Umar Marko de filɛ nin ye ani turosiw de filɛ ɲɔgɔn kan tan Umar Marko a vrai visage de filɛ nin Marko yɛrɛ ye nin de ye Marko ye turosi de ye Marko de tun bɛ ka maliyɛnw faga mun de bɛ Marko ni ninnu se ɲɔgɔn ma ni Léon de t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni Asimi ko bi k'a bɛ taa turosiw fɛ nin cogo la u b'a faga Soumaïla Cissé taara campagne na dɔrɔn Soumaïla Cissé minɛ a filɛ Soumaïla Cissé taara campagne na dɔrɔn Ɲafunge o y'a minɛ a ye kalo joli k'u bolo mais Marko filɛ nin ani turosiw de filɛ ɲɔgɔn kan tan Marko de filɛ nin ani turosiw nka cɛ ni bɛnkan t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya b'a la n'u tɛ balimamaw ye n'u tɛ sinjimamaw ye i y'a faamuya n'u tɛ mɔgɔ kelen ye Marko bɛ se ka t'i jɔ ninnu kɛrɛfɛ cogo jumɛn Marko ni ninnu tun bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la a tɛ nin fanga in fɛ parce que nin fanga in bɛ ka turosiw faga Marko dahirimɛ de tun bɛ turosiya la Marko dahirimɛ de tun bɛ na Marko ni ninnu de tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo Marko ni ninnu de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a filɛ dɛ anw tɛ nkalon da mɔgɔ si la yan mun de ye Marko se yan an'u bɛ ɲɔgɔn dɔn de an'u bɛ ɲɔgɔn fɛ de an'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo de mun de y'a se yan la question est là mun de ye Marko se yan ne tɛ se ka taa yan dɛ Asimi tɛ se ka taa yan Sogɛli tɛ se ka taa yan an fɛn fɛn mana taa yan u b'an kun ci k'an dafara mais Marko filɛ nin kɛnɛ in kan an'u bɛ ɲɔgɔn dɔn de an'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de a teriw don nin de tun bɛ Mali secret d'u ma nin de tun bɛ an ka sɔrɔdasiw janfa ka taa an ka secret di ninnu ma filɛ nin ma ala y'a ta ci ɲɛ ya Mariko cɛkɔrɔbatɔ a bɛ tunga de la ka asile demander a tun bɛ nkalon de kan maliyɛnw fagabaga tun don Umar Marko de filɛ nin ye turosiw an'u bɛɛ bɛ mobili kelen kɔnɔ an'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan u bɛɛ bɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn aw tɛ nin ya han Marko de filɛ nin ye o de la a tɛ nin fanga in fɛ n'an ye turosi faga a bɛ taa ko an ye population de faga dɔwɛrɛ tɛ dɛ ani turosiw bɛɛ de ye kelen ye ani turosiw tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo c'est normal Marko ka kuma man ka mɔgɔ si tɔɔrɔ à partir d'aujourd'hui parce que a vrai visage de filɛ nin mɔgɔ fɛn fɛn mana Marko kumakan mɛn à partir d'aujourd'hui a kɛ komi ni wulu taara i jɔ sugu la ka kule Mali jugu fɔlɔfɔlɔ ye Marko de maliyɛnw fagabaga Marko don Mali janfabaga Marko don Marko de ni turosiw tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo ka maliyɛnw faga o bantɔla min filɛ Mali kɔnɔ o tɛ bɛn Marko ma c'est normal a ka Mali lagosi kuma fa n'a ba filɛ Umar Marko filɛ turosi den filɛ ne balimaw a filɛ nin ye nin de ye turosi ye mun de y'a se nin kɛnɛ in kan mun de y'a se ninnu kɛrɛfɛ ye n'u tɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ se yan n'u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se yan e delila ka tɔgɔtigi jumɛn de ka taa gɛrɛ ninnu na n'u min minɛ o ye Soumaïla Cissé minɛ an bɛɛ ɲɛna yan dɛ mais pour que ninnu ma Marko minɛ n'u jɔlen bɛ ɲɔgɔn kan c'est la famille n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala b'aw bɛɛ malo Marko ye turosiw de i ɲɛ t'a la i ta tiɲɛna k'i kɔ jeni k'i ɲɛ jeni e tun kan ka taa asile demander Irisi jamana de kan k'i to Mali kɔnɔ i ye faransi lagosi ka faransi danbe bɔ o la olu tɛ ɲina i taara k'i bɛ taa papier demander préfet la o ye mun de f'u ye k'olu tɛ papier d'i ma ko ka faransi kɛ samiya bo ye k'a daminɛna e Marko de la e Marko tellement que a ta tiɲɛna quoi a tɛ ko kalama Marko tun kan ka taa Irisi jamana de kan walima ka taa Marɔku Marko ye ala minɛ ka na faransi yan de a filɛ nin ye sans papier ya la n'i bɛ Marko ɲini taa Vitry mairie la a bɛ yen wula o wula Marko bɛ t'i sigi yen walima a bɛ taa dumuni kɛ fa ye la n'i bɛ Umar Marko ɲini faransi kɔnɔ taa Vitry sur Seine 94 400 olu ka mairie in na Vitry mairie wula o wula Marko bɛ t'i sigi yen wula o wula Marko bɛ t'i sigi yen wula o wula a bɛ t'i sigi yen ni tile yɛlɛmana suma mana yɛlɛma a bɛ t'i sigi o kogo ninnu kan yen nɔ ani Sénégalais cɛkɔrɔba dɔ ani Malien cɛkɔrɔba dɔ o mɔgɔ saba de bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ Sénégali cɛkɔrɔba dɔ ani Malien cɛkɔrɔba dɔ Marko ni olu de bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ Marko bɛ ka adresse yɛrɛ ɲini parce que papier t'a bolo a kɛra sans papier de pour que i ka asile yɛrɛ demander fo ka adresse yɛrɛ ka kɛ i la adresse tɛ Marko la mɔgɔ si ma sɔn k'i ka adresse de Marko ma yan Marko a bɛ ka adresse de ɲini a taara cɛ dɔ ɲinana cɛ in tɔgɔ yɛrɛ kɔ a ka fɛn bɛɛ bɛ n bolo a ka dossier bɛɛ bɛ n bolo yan a taara se cɛ dɔ ma Vitry yen nɔ ko k'a kɛ ala kama o k'a berger o tigilamɔgɔ ka sɔrɔ a k'a ka adresse o tigi ma sɔn o bɛ négociation na nin waati na n bɛ na n'a tigi tɔgɔ ye Marko i bɛ fɛn fɛn na Vitry kɔnɔna na i ɲɛ b'a bɛɛ la wa aradari b'i nɔfɛ Marko taara préfecture la o ma sɔn ka papier d'a ma
Mariko bɛ adresse ɲini de la sisan walasa a bɛ se ka taa demande d'asile kɛ cogo min na adresse dɔrɔn Mariko ma se k'a sɔrɔ français adresse seulement adresse Umaru Mariko ma se k'a sɔrɔ adresse Gansan a taara se cɛ dɔ ma ko adresse vitiri ye nɔ o cɛ ma sɔn ka adresse d'a ma n ka cɛ n'an bɛ taa n bɛ se Mariko si bɛ yɔrɔ min na k'o de bɛna asile demande France yan o ye labanko juguya de ye ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ wa n'i taara vitiri mɛri la wula a bɛ sigi yen suma mana yɛlɛma dɔrɔn i y'a faamuya b'a la tile mana yɛlɛma u bɛ t'i sigi wuladafɛla a bɛ t'i sigi mɛri yɛrɛ da la yen tuma dɔ la a bɛ taa dumuni kɛ vitiri fa ye la yen Umaru Mariko adresse ɲini a b'o fana la sisan pour que a bɛ se ka taa papier ɲini préfecture la cogo min na adresse Gansan Mariko ma se ka sɔrɔ faransi yan Mariko o bɛɛ n'a ta e bɛ panpan na e tun man ka segin kɔfɛ ka hakili sɔrɔ ka taa yafa ɲini Asimi ninnu fɛ mais ni Ala ye mɔgɔ da taciɲɛ kama solution t'a la i bɛ t'i yɛrɛ ci fagabaga tɛgɛ kɔnɔ e ka dɔ kɛ terroriste ninnu tɛ se ka pan paga dilan an bɛ aw bila heure sera bon an b'a laban ni CDR mɔgɔw ye une seconde CDR mɔgɔw de taara ne y'u can ya ka CDR mɔgɔw gosi n ko CDR barika banna k'u ka média kɛra yirisunba de kɔrɔ Ala ni gosili tellement ko bɛ siran ne ye quoi parce que u bɛ ne ka vidéo bɛɛ lamɛn n'u can u pressera k'olu bɛ taa kisɛ jɔ fɔn tɛ yen wari tɛ yen miliyɔn 40 de tun bɛ o dugukolo san miliyɔn 40 mun bɛ kɛ ka fɛn jɔ ka taa birikiw da ten pressé bolo mais fɔn tɛ yen Ami Baba Sise de bɔra k'a fɔ Ami Baba Sise min ko k'a jɛɲɔgɔn CDR ye ale de bɔra k'a fɔ ko CDR taara k'o bɛ taa kisɛ min jɔ k'a nafolo dagosi k'a ka bon kosɛbɛ ko i y'a faamu a budget i y'a faamuya a budget kan ka bɛn miliyɔn 98 de ma miliyɔn 98 CDR b'o bɔ min cotisation yɛrɛ tɛ ka di tuguni mɔgɔ t'a kɔnɔ tuguni a bɛ camu depuis Ala ka da a tɔgɔ tɛ lycée la ye n ye n kali Ala la i bɛ taa CDR cotisation lycée bɛɛ lajɛ a bɛ camu tɔgɔ tɛ yen jɔn de bɛ wari di n'a y'u gosi yan o la ko ka taa dɔɔni k'olu bɛ taa biriki fɔlɔ da mais fɔn tɛ yen wari tɛ yen Ami Baba Sise de y'a fɔ Ami Baba Sise o de y'a fɔ ABC ko taara ko bɛ taa kisɛ min jɔ k'a valeur bɛ taa miliyɔn 98 de la miliyɔn 2 de b'a a miliyɔn 100 jɛ CDR b'o wari bɔ min wari tɛ yen o ye numéro bila Orange Money ko mɔgɔ ka wari ci o y'o ka numéro bila Orange Money ko mɔgɔw k'u dɛmɛ jɔn de b'aw dɛmɛ cɛw o cɛ mana ninnu dɛmɛ lahara jɔn dɔ i bɛ ɲininka cɛw o cɛ mana ninnu dɛmɛ lahara jɔn dɔ i bɛ ɲininka musow sen de bɛ taa minɛ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ kaso la a bɛ kisɛ jɔ mun na arasa bɛ bɔ don jumɛn mɔgɔ min bɛ kaso la a bɛ kisɛ jɔ mun na ne ye vidéo kelen de k'u kan zan bɛ sigilen bɛ yirisun kɔrɔ n ko CDR barika banna dɛ n ko ka média kɛra yirisun kɔrɔla de o y'o kuma mɛn min kɛ dɔrɔn ka bɔ panpan na an bɛna biriki fɔlɔ da an bɛna biriki filanan da mais fɔn tɛ yen wari tɛ yen ka kisɛ jɔ Ami Baba Sise de y'a fɔ ko wari tɛ yen k'u mago bɛ dɛmɛ la kisɛ min kan ka jɔ k'a valeur bɛ taa miliyɔn 98 de la miliyɔn 98 a miliyɔn 100 miliyɔn 2 de b'a jɛ wari bɛ bɔ min Ala ka hinɛ aw la k'aw da yɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala ka nɔgɔya hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ